Ne kɔni bɛ taa sira belebeleba de fɛ. O ka bon. Dumuni ɲuman camanba bɛ sɔrɔ yen nɔ. Ne bɛ nin sira ninnu dɔn. Tuguni ko ban. Dumuni duman baden de bɛ sɔrɔ sira fitinin kan. Ayi, min ka bon o de ka girin. Min ka dɔgɔn o de ka misɛn. Ne bɛ taa belebeleba de fɛ. N'i ko ten, wulada in an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ. Ni mun ye mun sɔrɔ o b'o yira. Awɔ, an ka kɛ ten. Ziiri. N ye nin da surukuba de la bi. Wagati min na surukuba ni sonsanniba tun ye teri ye. N ka cɛ, ne ma putere sɔrɔ ni zaban geren tɛ. Ne y'a fɛ ye, ne kɔni ne ye dumuni duman ba de sɔrɔ. Ɲɛ taara kini na tɛ ne. Ni mina k'i bɔ i tɔgɔya la fɔlɔ. Sini kɔni ne bɛ taa sira fitinin de fɛ. Awɔ, an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ. An bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ. Nka i t'a fɔ n ye i y'a kɛ cogoya min na fɔlɔ. Zonzanniba fana y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye. Dugu jɛra dɔrɔn surukuba ma zonzanniba kɔnɔ yɛrɛ. A solila poyi ka wuli walasa ale kelen ka taa sira fitinin kan ka dumuni bɛɛ ta kelen a n'a ka denbaya. Musokɔrɔba ni sɔgɔma. Ɲama dɛ, ne bɛ se ka tɛmɛ ji la cogo di? I ni sɔgɔma n den. I b'a fɔ kɔja megew. Wa n'i tɛmɛna, i b'a fɔ kɔfa badam. I ni ce. Kɔja megew. A kɛra koyi. Musokɔrɔba y'i ce. Kɔfa badam. Di ka di dɛ. Musokɔrɔba, komi i sɛgɛnnen bɛ yan nɔ, n bɛ se k'i dɛmɛ baara dɔ la. N den, o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. Daba dɔ filɛ nin ye, i bɛ se k'o ta k'an dɛmɛ. Surukuba ye musokɔrɔba dɛmɛ a ka baara la. Nka sɔɔni a b'i jɔ. Musokɔrɔba, dumuni wagati ma se. N den, tile ma taa yɔrɔ la fɔlɔ, e bɛ fɛ ka dumuni kɛ ka ban. I ja dɔɔni. Musokɔrɔba, dumuni wagati ma se ten. An ka taa n bɛ taa dumuni d'i ma. An ka taa, i ni ce. Selen musokɔrɔba ka so, a ye barama dɔw yira surukuba la k'a ka taa kelen ta o la. Surukuba taara ɲu barama bɛɛ la belebeleba kɔrɔ ko barisa kɔngɔba de b'ale la. N den, i ɲɛ bɛ nin malokisɛ min na tantɔ. An bɛ nin kelen dɔrɔn de bila nin ji in na. A b'a bɛɛ fa tewu. Musokɔrɔba, nin kelen ka dɔgɔ dɛ, kɔngɔba de bɛ ne la. Musokɔrɔba y'i kɔ don dɔrɔn. Musokɔrɔba, kɔngɔ tun bɛ ne la sa, e yɛrɛ k'a faamuya. Malokisɛ kelen dɔrɔn o bɛ se ka nin fa cogo di? Ne tun ma da i ka kuma la. N den, i ɲɛ bɛ nin barama min na tantɔ. An bɛna na dilan nin de kɔnɔ. Ne bɛ don k'an sigi barama kɔnɔ. I bɛ tasuma k'a la. Ne y'a fɔ ko baga o kɔrɔ ko n'a mɔna. I b'a dayɛlɛ, ne bɛ bɔ, i bɛ ka na dun. Sɔɔni sera, musokɔrɔba ko. Baga. Surukuba ma kuma. Baga. Musokɔrɔba, i m'a fɔ ko baga, i ko bɔgɔ de. I tɛ bɔ yan koyi. Surukuba y'a tintilen to barama datugulan kɔnɔ ko ka musokɔrɔba kumakan na tunu. Wula kɔfɛ, a sɔrɔla ka malo ni na in dɔ k'a kun. K'o dun fo k'a kɔnɔ fa tɛp. Wara fara sisan de. Ne yɛrɛ jara ni zonzanniba tan yɛrɛ ye kunu. Surukuba ye bɔrɔnin dɔ fa dumuni ninnu na k'a bɛ t'o sama muso n'a den ma. Sɔrɔla ka sira ta. A segintɔ sisan, a sera ani musokɔrɔba tun bɛ baara la yɔrɔ min na tilegan fɛ. Ne tun kan ka mun fɔ yalasa ka tɛmɛ? Ko di ne ma ɲina. Ayi, a filɛ. Kɔfa badam. Dɔ fara la ji kan. I b'a sɔrɔ n m'a fɔ ka ɲa de. Kɔfa badam. Dɔ wɛrɛ fara la kan tuguni. Ne tɛ ka nin fɔ ka ɲa koyi. Ne yɛrɛ lawulatɔ de ko i jɔ n k'a fɔ ka ɲa tan. Kɔfa badam. Kɔfa badam. Wuy, ay dɛmɛ, mina sa. Wuy. Ne sara bi. Bama kana se ma koyi. Ne bɛ fɛ ka segin dɔrɔn ka taa so. Bama, e fɛnɛ ta y'a jumɛn ye tan? I bɛna n ja tigɛ tan tɔ hali i tɛ fɛ ka se ma yɛrɛ. Mun kɛra?
N terikɛ n ko min bɛ ne da la bi o ka girin ni e dunni ye koyi. Ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na yɛrɛ. Ne ye fan baden de da n dɛsɛlen don k'u tɔɔrɔ. Fanw bɛɛ bɛna tiɲɛ a tɛmɛ. N'o dun kɛra ne tɛna den sɔrɔ bilen. Ne b'o kɛ cogo di? Bama e kɔni t'a fɔ ko e nisɔngoyalen n'o dɔrɔn de kama. N ko ne surukuba mun filɛ nin tantɔ ne ka baara ye fan tɔɔrɔ yɛrɛ de. An ka dugu sɛw ɲininka kɛ ne de bɛ t'u fanw bɛɛ tɔɔrɔ u ye. O bɛ den cɛ ɲumanbaw sɔrɔ. Ayi n'o dɔrɔn de don wa? I kɛ pewu. N bɛ n'i ka fanw tɔɔrɔ ye. Nka ni n tilala i bɛ n dɛmɛ ka ji tigɛ. N mago bɛ se fɛn min ma dɔrɔn o ye i bɛ yɔrɔnin dɔ labɛn ne kelen fanw kelen. Kana gɛrɛ k'a lajɛ dɛ. Ni n tilala tuma min na n'i taara n bila i bɛ segin ka n'i ka fanw lajɛ. I bɛna sɔrɔ a bɛɛ kɛra den cɛ ɲumanw. Surukuba n'i sera k'o kɛ n ye o bɛ diya n ye sa. An ka taa n bɛ taa fanw yir'i la. Bama ye yɔrɔnin labɛn ka ɲa kosɛbɛ ka surukuba kelen ni fan ninnu to ɲɔgɔn bolo. Sɔɔni surukuba bɛna fan dɔ cilen yira Bama la. Bama i ɲɛ t'a la fan kelen tɔɔrɔ la ka ban. Ne y'a f'i ye n'i bɛna den ɲumanbaw de sɔrɔ. Bama i ɲɛ tɛ nin fana la. Nin yɛrɛ ɲɛna ni kɔrɔlen ye. Bama e kɔni denw bɛɛ sɔrɔla ka ban. Ne tilala i bɛ se ka taa n bila sisan ci fa dɔn in na. N'i nana i b'i denw ye den ɲumanbaw. Surukuba i b'a ye ne dɛmɛ bi sa. Ne t'i sara sɔrɔ yɛlɛn kɔ la an ka taa. Surukuba i kan bɛ yan. Bama kan bɛ. Baba nana den. Baba nana den. Baba nana an ye ni malo ni na dumanba in na. O kɔnɔ fa tɛp. Den surukuba sɔrɔ tato ye. Den surukuba sɔrɔ b'a faga. Kabini o don Bama tun bɛna don o don jida la a bɛ ka surukuba kɔnɔ. A surukuba tɛ na. Nin don a teri Faliba de nana bɔ a ye. N terikɛ mun b'i la bi? I bɛ yala yala la kabini sɔgɔmada fɛ. O tuma mun bɛ yen? Bama ye fɛn bɛɛ ɲɛfɔ Faliba ye. Ma dɔn nin ma ɲa sa. An bɛɛ bɛ surukuba dɔn. Kuma o kuma surukuba de bɛ ka fɛn dɔ kɛ a tɔɲɔgɔn la. Nka i kɛ pewu. Fɛɛrɛ dɔ bɛ n kɔnɔ an bɛna ɲɛnabɔ. Baba, ma, Falisu dɔ dalen filɛ da la. Falisu? Nin y'a tile damadɔ n'an tɛ ka dumuni duman sɔrɔ. Nin bɛ sɔn ka fisaya sa. Baba, an bɛ kolow bɛɛ d'e ma an ni ma b'a tɔ tila. E bɛ kɛ mun den sugu ye de? Baba, komi dumuni ka di an bɛ woro kelen d'e ma maa ni anw yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ ta. E bɛ kɛ mun den sugu ye de? Ayi, baba ninnu bɛɛ to ye. Komi e de ye dutigi ye an bɛ siri fali la ka ɲa. I b'a dun k'a dun. N'i fara kuma min na an ni ma b'a tɔ tila. Ne y'a fɔ e de ne denw bɛɛ la ɲuman ye. U ye surukuba siri fali la ka ɲa kewu. Nka u sigilen tɛ numu ye dɔrɔn fali girinna ka wuli dɔrɔn ka boli daminɛ. Baba, a fɔ kurru. An b'a fɔ ko kurru. Surukuba e de nana ka ne fanw bɛɛ ci k'o bɛɛ dun nka a bɛ bɔ i da zen na k'a ma bɛn. A bɛ dun e ma ko dumuni ko fa de b'i la. A bɛ dun. Musokɔrɔba ni ka malo ne n'o dun sa n bɛna sa. I y'a faamuya yɛrɛ de. A bɛ dun.
ta bane ala. Baga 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 baga. Baga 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 baga. Nyo zirin ta yarom na. Nyo blay.